Ni Sherifula tele bamanankan kunnafoni kɛnɛ dayɛlɛni an ka foli ni walimadɔ bɛ aw ye aw minnu bɛ lajɛli la walasa kunnafoniw bɛ sɔrɔ Mali kunkan ani diɲɛ fan wɛrɛw kunkan ni y'a tuma selen hakili jagabɔ kɛnɛ dɔ sigira sen kan u k'a ma atelier d'échange a tun bɛ bolila fɛn mun kan o de ye an ka bagan marataw olu kana si latunu a baaraw kɛra ka bɛn ni tɛnɛndon décembre kalo tile 29 hôtel Olympe International la Bamako o kɔnɔna la an b'a ladɔnniya fana k'a fɔ minisiri mun ɲɛsinen don baganko ani jɛgɛ marako kunkanko ɲɛnabɔli ma o ka ciden kɛrɛnkɛrɛnnen tun bɛ a kɛnɛ kan Madi Awa Kebe ani Bɔkari Tarawele fana tun bɛ Sherifula Jabaramuso tɔgɔ la. Ni lajɛrɛba min filɛ nin n'a bɛ tali kɛ nɔnɔ labaarabagaw olu ka sigili kan ni a hakilina ɲuman tabaga kɛra ONG Vétérinaires Sans Frontières Suisse maaw ye a kun tɛ dɔwɛrɛ yesa ka kuma ɲɔgɔnya k'o sinsin nɔnɔ baarakɛlaw u ni ɲɔgɔn cɛ ka ɲɛsin bagan dumuni ani an ka rasi localiw olu matarafaliko ɲuman ma. A fɔra ko n'i ma bagan bayɛlɛma ka amélioration génétique kɛ i tɛ se ka nafaba sɔrɔ sogo walima nɔnɔ na. Pour que i ka se ka nafaba sɔrɔ a la f'i ka amélioration génétique kɛ mais an y'a constaté fana amélioration génétique in ka ɲi wari ɲinina ma nka a ka kan fana an ka bagan minnu b'an bolo o susiw o ka kolonso ka to an fɛ yan o ka n'an m'o kɛ dɔrɔn a laban an ka baganw yɛrɛ bɛ tunun an na an laban bɛna tubabu misiw ani arabu misiw de mara nafa dun to o fɛn na an ka culture la. APK maa ɲɛma a nisɔndiyalen lajɛrɛ in kɛnɛ kan a ye foli ni waleɲumandɔn ani bonyamasegin kɛ ka ɲɛsin nin baara ɲumanba in hakilina tabaw ma. N ko minnu ye nin baara in boloda u b'a fɛ ka baara kolo gɛlɛnba boloda parce que baara min don différence ni dɔ bɛ bagan marala minnu b'a kɛ jago kama olu ka laɲini o ye bagan ka nɔnɔ caman bɔ a ka sogo caman ta wagati kungurunin kɔnɔ pour que ale ka se ka sɔrɔ kɛ mais wajibi fana don an bɛɛ kan gouvernement malien den bɛɛ an ka bagan siw fana olu ka kolokolo olu kana tunu san 20 san 30 san 100 ɲinan kɔfɛ denmisɛnninw kana na yen nka a suraka misi tun bɛ cogo di dama tun bɛ cogo di toronke tun bɛ cogo di projet in bɛ misi 2 kan mais an ka bagan caman de bɛ yen bi n'i y'u ɲini par exemple n'a fɔra ko chèvre noire de Buresa ba Buresa fima n'i y'a ɲini t'a yɛrɛ tuguni. Mali jamana bi bagan misɛnnin min b'an ka jamana kɔnɔ a bɛ taa fɔ 15 n'a kunkan fɛn na nka o bɛɛ n'a ta gɛlɛyaba bɛ nin baarakɛlaw kan ka ɲɛsin nin bagan ninnu lasagoniko ɲuman an'u ka dumuni ko ma sugu in kunba dɔ yɛrɛ y'o ye ni hakilina ɲuman taara baɲumankɛ Vétérinaires Sans Frontières Suisse maaw fɛ. An na kun ye mun ye an ka baganw bɛ se ka basigi cogo min na an na kun ye mun ye ka se ka sɛnɛ kɛ bagan fana ye parce que n'i y'a jateminɛ aliman bétail bi a bɛ 3,250 i b'a di bagan ma tile kelen a b'a dun ka ban famille dun n'i don i bɛ se ka 3,000 di i ka famille ma a bɛ tile 3 kɛ ka dun maintenant laɲini ye mun ye dɔrɔn sɛnɛ bɛ se ka kɛ bagan ye cogo min na pour que bɛɛ bɛ se ka satisfait cogo min na parce que an bɛ ka taabolo mun kan n'an ma yɛlɛmali kɛ bagan sɛnɛko la vraiment gɛlɛya bɛ na don an ka bagan mara la parce que aliman bétail kɔni gɛlɛya yɛrɛ de b'a la a tɛ se ka baganw fana balo an ka laɲini filanan fana ye mun ye an ka bagan siw minnu b'an bolo n'olu b'an bolo a bagan dɔw bɛ yen nɔ qui donne 3 litres qui donne 2 litres mais an ka se k'olu la bayɛlɛma k'olu ka t'an bolo n'olu fana tununna bagan siw minnu b'an bolo vraiment gɛlɛya bɛ na don a la laɲini ye mun ye bagan balo bɛ se ka sɔrɔ an bolo cogo min na k'o ta maintenant an yɛrɛ ka laɲini filanan fana ye mun ye tuguni an yɛrɛ ka bagan si minnu b'an bolo olu bɛ se ka kolokolo cogo min na ka se ka t'an bolo vraiment atelier yɛrɛ nafaba ye nin fɛn fila de fɔlɔ ka sɛnɛ kɛ baganw ye baganw ka se ka lafiya filanan fana ye mun ye an ka bagan si minnu b'an bolo olu ka se ka kolokolo ka t'an bolo. Minisiri ka ciden kɛrɛnkɛrɛnnen min tun bɛ kɛnɛ kan n'o ye bagan mara ani mɔniko minisiri ye ale ye layidu ta k'a fɔ ko jamana na jɔ u kɔkɔrɔ ni laɲini sabatiliko ɲuman na ka bɛn ni degun ni gɛlɛya ni lakanabaliya min bɛ bi Mali jamana kɔnɔ. An y'a yira k'a fɔ Mali ye bagan jamana ye parce que bagan min b'an bolo bi bi n'a ye n'i ye Afrique de l'Ouest ta zone UEMOA la an de bɛ na o rang fɔlɔ la o la an bɛ kuma misi min kan bi bi na on estime que misi min bɛ Mali kɔnɔ a bɛ 14,4 dɔɔnin b'a sanfɛ bagan tɔw nin t'o la bon n'a fɔra k'a fɔ ko nin ye jamanaba ye bagan jamana don k'a ye élevage bi contribution min kɛ jamana ka sɔrɔ la san kɔnɔ olu fana olu bɛɛ fɔ
mais hali o n'a ta bɛɛ o bagan mara kelen ye o donnen tɛ bala kosɛbɛ gɛlɛya dɔw b'a kɔnɔ kosɛbɛ an y'o gɛlɛya minnu fɔ o ye an bɛ bagan mara cogoya min yɛrɛ la parce que yani bagan marala ka balo bagan na anw ka bagan mara cogoya la bagan de bɛ balo bagan marala la donc o de ye système extensif ni bagan bɛ bila a bɛ taa yaala n'a ye min sɔrɔ a b'a yɛrɛ ye o san o san i b'a ye bagan marala de bɛ jɔrɔ ni tilema sera a bɛ wari bɔ a kunna k'a don dumuniw na turuto tɛ yen nin tɛ yen k'a sɔrɔ bagan ka ca donc o ye système d'élevage min ye o t'a permettre an k'an ka bagaw don ba la kosɛbɛ même si c'est considéré comme un patrimoine immatériel de l'UNESCO mais tôt ou tard il faut que olu cadre ka réglementer. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko maa minnu yera lajɛrɛba in kɛnɛ kan u na hakilinaw caman ta ɲɔgɔn fɛ wa u na yamaru di yaasa bɛn ka kɛ ko la min sen fɛ u na laseli kɛ ka ɲɛsin an ka ladala baganw n'o ye an ka baganmisɛnninw u ka dumuniko an'u matarafaliko ɲuman maa Mali jamana kɔnɔna na baara in kow bɛɛ lajɛlen kɛra bonya ni nisɔndiya kɔnɔna na. Sono Mining School ɲɛmaayaso ye u ka sɛrɛkulu bɔli kɛnɛ dɔ sigi sen kan u k'a ma sortie de promotion a baaraw kɛra ka bɛn ni décembre kalo tile 30 ye ɲamanakaw fɛ yen nɔ an b'a ladɔnniya k'a fɔ maaba caman tun bɛ a kɛnɛ kan ka fara Amadu Kamara ani Abdoulaye Sogodogo ka Serifula Jabaranso tɔgɔ la. Seno Mining School ale ye cakɛda kɛrɛnkɛrɛnni ye Mali jamana kɔnɔ min ka baaraw bɛ ɲɛsin dɔnnika wɛrɛli ma miniko bunakun ka Mali jamana kɔnɔ. Bi lajɛrɛ kun ye min ye an ka kalanyɔrɔ n'o ye Seno Mining School ye n'ale kalanyɔrɔ ye kalanyɔrɔ min bilala sen kan cakɛda belebeleba min fɛ n'o bɛ wele ko Seno Mining Service a bɛ baara kɛ dugukolo jukɔrɔ nafolo kow kan kosɛbɛ olu bɔcogoyaw bon olu bɔliw ti taga dɔnniyaw kɔ bon kalanyɔrɔ in bɛ dɔnniya in de di sifinnakaw ma ka taa san 18 fo san 40 ani san 5 i n'a fɔ an ka jamana ɲɛmɔgɔw ye sariya kura dɔ ta ko la loi sur le contenu local donc n'o bɛ kɛ sababu ye an ka dugukolo jukɔrɔ nafolomafɛn ninnu bɔli a baara o baara ko fo maliyɛnw jɔyɔrɔ ka bonya a la kosɛbɛ bon o dun tɛ se ka kɛ ni dɔnni tɛ an ka maliyɛn jeunes na a kɛra cɛman ye a kɛra musoman ye o de y'a to Seno Mining Service ɲɛmɔgɔyaso yɔrɔ u miirila ko an ka kalanyɔrɔ dɔ bila sen kan o kalanyɔrɔ in ka kɛ nafa ye ni sariya kura min tara an ka ɲɛmɔgɔw fɛ donc ni don nana don min n'a nana fɔ ko jamana mago bɛ baarakɛlaw la baarakɛlaw ka se ka sɔrɔ sen kan ka se ka an ka dugukɔrɔ nafolow bɔ donc olu bɛ tali kɛ minin kɔnɔna machine belebeleba ninnu bolibaga ko kan a bɛ tali kɛ minnu fana bɛ ka baara ye ka lakana sabati minin kɔnɔnaw la machine ninnu n'a tiɲɛna fɔlɔfɔlɔ la i tun b'a ye a dilanbagaw tun bɛ bɔ fo jamana wɛrɛw la ka na a dilan an ka jamana in kɔnɔ ka sɔrɔ jeunes bɛ yen u bɛ kasi la ko baara tɛ yen o b'a la ko minin baara tɛ ka sɔrɔ. Ka sanga ni u ka baaraw bolodatcogo ye Seno Mining School Service maaw kalanden minnu ye kalo 3 kalan kɛ u fɛ yen u y'olu ka jɔnjɔn di kɛnɛ labɛn min b'a jira k'a fɔ an bɛ don minɛ ko bi u hakili la minen don ka ɲɛsin lakɔkɔli min tara ka ɲɛsin u ma n'o ye mansinbaw ye minnu bɛ sɔrɔ minin kɔnɔna na olu bolicogo n'u dilancogo. Voilà, an nana kalandenya la alhamdulillah kalan kun cɛra an nana an ka diplôme nɔfɛ moi personnellement n ye kalan min kɛ a ye n sewa parce que n ye fɛn caman sɔrɔ kalan in kɔnɔna na et je sais que a bɛ n permettre n tɔw cɛla fana n ka kunkɔrɔta sɔrɔ parce que fɛn caman yira n na ka fɛn caman fɔ an ye théorique b'o la pratique b'o la. n nana formation kɛ Seno Mining School la n bɛ ka pelle hydraulique de boli tiɲɛna o entreprise ka ɲi kojugu a bɛ faamu formation ka ɲi théorie ka ɲi pratique fana ka ɲi kojugu kanu dɔrɔn de don cɛya t'a la musoya t'a la n'i ye mun kɛ dɔrɔn o de ka ɲi a kɛ fɛn ɲɛnama ye dɔrɔn a diyara ni ne nana kɛ. Maintenant umala formation min bɛ n bolo bi a fɔ o mun chargeur bɛ n bolo jan o formation bɛ jan bulldozer o bɛ jan mécanique et maintenance logistique et mine management de la qualité de l'hygiène et l'environnement. Ni aje lana bɛ tali a dima a kila bila maninga dum pour que ana ani formation ke
parce que n'i y'a jateminɛ Mali min dingo fɛn o fɛn n'a bɛ na jamana kɔnɔ a caman ka latɔle donc maintenant on t'en oblige la don alwana ilan ka formation kɛ. Seno Miniskoli ye baarakɛ wɔrɔ ye ni a lakodɔnlen don diɲɛ seligi naani bunakun kan a ka baara bɛ ɲɛsin dɔnni ɲuman mobilibaw minnu bɛ sɔrɔ mini kɔnɔ olu bolili ma minnu bɛna nafa ɲa Mali jamana ye don nataw la sanu bɔko bunakun ka Mali jamana kɔnɔ. Seno Mini Service ye entreprise sous-traitante ye malien entreprise de don an bɛ baara kɛ minnu kɔnɔ ka caya kosɛbɛ kosɛbɛ an bɛ baara wɛrɛ fana kɛ i n'a fɔ sira dilanw ani fouragew. Mais baara in fanba bɛ mini kɔnɔ baara de kan kosɛbɛ kosɛbɛ mais an y'an sɛngɛlen don sisan formation na n'o de ye ka jeunesse kalan machine bolila parce que o ye défi ba ye an ka baara in kɔnɔna la opérateur ɲɛnama sɔrɔli bi a ka gɛlɛn fɔlɔ an kun bɛ bɔ ni mɔgɔw ye kɔfɛ de jamana wɛrɛw la ka na pour que ka se ka na an ka machine dɔ piloter mais maintenant confronté à cette problématique vraiment on a songé à créer ce centre là an ye ni centre in bila sen kan n'o ni kalanyɔrɔ ye pour que ka se ka malien jeunes k'u kalan mansinbaw bolili la pour que ka se k'an yɛrɛ nafa an ka secteur d'activité kɔnɔ an ka baarayɔrɔ kɔnɔna la. Wele min lase u ma o de ye sɛbɛn min sɔrɔ bi n'o ka attestation ye o k'a dɔn fɛn valeur de b'u bolo n y'o de fɔ an ka discours kɔnɔna la sisan u k'a dɔn k'a fɔ n'u ye kalan kɛ school kɔnɔna la u ni opérateur gansan tɛ kelen n'u ni mansin b'u la gansan tɛ kelen parce que i bɛ se ka se baara dɔ la mais baara in ka kɛ lakana kɔnɔ fana damana problème wɛrɛ an ka base b'u kan kosɛbɛ kosɛbɛ an bɛ kalan machine fɛn fɛn na an bɛ kalan lakana de kɔnɔna n'o ye sécurité parce que o ye sariya gɛlɛn min kɔnɔna la donc n'i sera ka baara kɛ sariya gɛlɛnw kɔnɔna la a ka ca ala fɛ n'i taara chantier wɛrɛw la i n'a fɔ yɔrɔ la min ni min kɔnɔ tɛ kelen i tɛ problème sɔrɔ. An bɛ aw la dɔnniya k'a fɔ ko Seno Mining Service n'a sigilen bɛ Mali jamana kɔnɔ ɲinɛ san 13 ye a ka baaraw bɛ ɲɛsinnen bɛ dɔnni kawureli baara kɛko ɲuman jibondon labɛnni siraba dilanw o n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw caman u ka ni lajɛrɛ in n'a tun bɛ tali kɛ jɔnjɔn di ma ka ɲɛsin opérateur stagiaires ma minnu ye kalo 3 kalan kɛ u fɛ yen nɔ. Kamis Mali n'o ye alisilamɛya dɛmɛtɔn Ansar tɔnden minnu bɛ sanfɛ kalanso ani duguma kalansow la olu ka semaine de l'étudiant tako naaninan baara minnu tun bɛ sen na a kuncɛli kɛnɛ sigira sen kan ka bɛn ni décembre kalo tile 30 ye Serifula misiriba kɔnɔna la Bangoni Njanginɛ b'u la a kɛnɛ kan Baba Keita tun bɛ Alihamidu Badeni bɛ a kumakan lase. Alisilamɛ diinɛ dɛmɛtɔn Ansaru lakɔlidenw olu tɔgɔla dɔgɔkun a baara belebele dɔ ye o ni an fana karamɔgɔ a Seyida Sherif Usman Madani Aidara ka sigi ye ɲinɛn ta hukumu kɔnɔna na Mali alisilamɛ diinɛ ɲɛmaw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ɲɛmaba a nɔnabilala a denkɛ fɛ an karamɔgɔ a Seyida Sherif Ahmed Tidiane Aidara wa mun ye ADN Mali ɲɛmaw ye o fana caman yira kɛnɛ kan kɛrɛnkɛrɛnya ma a président ba awa ni sigin sankɔrɔta la ni an baw yeli ye a kɛnɛ kan madame Aidara tanti Jara Tunkara ani an ba madame Aidara tanti Fatumata Traoré o kɛlen ka kuma ta o ye bilasirali ani ladilikan caman fɔ ni ka ɲɛsin kalanden ninnu ma. Alhamdulillah bi an bɛ Ala tanu ka Ala barikada Ala min sɔnna ka bi yira ne n'aw la kɔfɛ an bɛ sɔli a ka ciden kan n'o de ye Muhamadu kisi ni nɛɛma b'a ye a n'a somɔgɔw a n'a ka sahaba ɲumanw ani mɔgɔ fɛn fɛn tugur'u kɔ fo ka taa se diɲɛ wuli don ma Ala ka ne n'aw bɛɛ lajɛlen o la o kɔfɛ an bɛ foli lase an fa a n'a karamɔgɔ n'o de ye docteur Aseri Sherif Usman Madani Aidara a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen o kɔfɛ bi an nisɔndiyalen don n'o de ye an kun nana an ka activité min na n'o de ye semaine d'étudiants et élèves Amsar donc an kun nana o événement min na bi o Ala sɔnna événement min daminɛna le 25 donc bi kun y'o clôturé n'o ye le 30 ye alhamdulilayi rabbil alamina an kun ye sera ka baara o baara bila sen kan an sera k'a bɛɛ kɛ an bɛ Ala fo k'a barikada alhamdulilayi bi an filɛ o clôture kɛnɛ kan o clôture la an ka sirifikɛ fana nana n'o de ye Sherif Ahmed Tidiane Aidara ale nana o clôture la ka na an ka baara tɔw laban nisɔndiya ani kelenya an bɛ kamisi bɛɛ lajɛlen fo ka délégués bɛɛ lajɛlen fo fɛn o fɛn bɔra région wɛrɛ la ka ɲini Ala ka san wɛrɛ ta yira an na Ala ka segin n'u bɛɛ lajɛlen ɲuman ye ka t'u ka mɔgɔ yɛrɛ ɲuman sɔrɔ ka commission fana fo commission d'organisation min ye nin baara in labɛn an b'olu fo kosɛbɛ. Collectif des Ansar en milieu universitaire et scolaire Kamis Mali n'o bɛ alisilamɛya dɛmɛtɔn Ansaru lakɔli kalandenw olu ka jɛkulu ko fɔ o ka ni wulikajɔ mun n'a bɛ boloda san o san semaine de l'étudiant et de l'élève Ansar a bɛ balimaya sinsinni ko fɔ o yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ awa a dɔgɔkun kɔnɔna na
fɛn min ye lakɔgɔli caman ye o kɛnɛw fana bɛ sigi sen kan. K'a daminɛ formation na n'o ye formation sur intelligence artificielle donc o kɔfɛ ani formation sur e-commerce donc an yɛrɛ bɛ se ka feere kɛcogo ɲuman kɛ cogo min na en ligne ka d'a kan n'i y'a jateminɛ bi kalan mɔgɔ se k'i ka baara bila kalan dɔrɔn ma donc an karamɔgɔ ye min ɲini an fɛ o de ye baara ye donc an ka baara kɛ donc kalan hukumu kɔnɔna na i yɛrɛ bɛ se ka baara dɔ kɛ à côté pour que i kana état kɔnɔ k'a fɔ ko i bɛ sigi ka jamana kɔnɔ donc an b'an karamɔgɔ fo ka d'a kan nin sababu bɛɛ bolo ale la donc o kɔfɛ an bɛ yɔrɔ min na bi o de ye clôture kɛnɛ ye donc an b'an karamɔgɔ den a Seydi Cherif Ahmed Tidiane Aidara ka d'a kan an b'a fo ka waleɲuman dɔn ka d'a kan nin baara ninnu na a y'an dɛmɛ kosɛbɛ an mana se Cherif la cogo cogo Cherif b'an bɛrɛ ni ka conseil d'a ma donc ni ka dusu don an na an bɛ se ka kalan kɛ ni cɛsiri ye cogo min na pour que an karamɔgɔ Seydi Cherif Ousmane Madani Haidara ale ka hakilinaw ka se ka sabati donc an b'a yira diɲɛ mɔgɔ la k'a fɔ Kamisi Mali ale ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ o de ye an karamɔgɔ Seydi Cherif Ousmane Madani Haidara ale nana kumakan minnu fɔ ka se k'o lacari cogo min na an ka sanfɛ kalansow ani an ka duguma kalansow la donc an bɛ Ala fo ka Ala barikada ka Ala waleɲuman dɔn Ala min sɔnna ka ɲina semaine yira an na donc alhamdulilayi semaine ɲuman tɛmɛna donc formation caman de kɛla a kɔnɔna na ani conférence de kɛla a kɔnɔna na donc an bɛ Cherifula bɛɛ fo ni an ba n'o ye Tande Jara ale n'a a dɔgɔ an b'u fo kosɛbɛ ka d'a kan ni olu ka dɛmɛ ani ka cɛsiri ye nin baara in sera ka kɛ réussite y'an bolo bi donc aw yɛrɛ ka lajɛ an bɛ yɔrɔ min na sisan jama bɔra Kamisi comité bɛɛ la k'a daminɛ Bamakɔ Segu Sikaso Moti fo ka taa se Kita ani Kɔlɔnjɛba an ka comité ladenw bɔra nin yɔrɔ bɛɛ la ka na bi ɲɔgɔn sɔrɔ Bamakɔ yan Bangɔni na. A m'aw ladɔnniya k'a fɔ ko Kamisi Mali a ka nin wulikajɔ ni ɲinɛ ye a ta ko 4nan ye. A denfajala taara ni k'a di an karamɔgɔ ma Seyida Badara Aliyu Usman Aidara ni ka sɔrɔ k'a denbajala ta ni k'a di an ba ma Madame Aidara Alima Dagameisa sigi kɔnɔna na fɛn min ye duwawu caman ye o kɛra ni ka sɔrɔ ka baaraw kuncɛ ni jaw tali ye an ko mun ma ko photo de famille. An bɛ to Kamisi Mali maaw ka kɛnɛ kan Cherifula misiriba kɔnɔna la Mali silamɛw ka jɛkuluba Conseil islamique maa ɲɛma groupement des leaders spirituels musulmans du Mali maa ɲɛma silamɛya dɛmɛtɔn Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ an karamɔgɔ Seydi Cherif Ousmane Madani Haidara denkɛ a Seydi Cherif Ahmed Tidiane Haidara ye laseli minnu kɛ an ka ɲɛmaadɔw fɛ. Présent côté a ko faculté bɛɛ ma bɛ yan médecins bɛ yan a tɔgɔ ye di minnu ingénieurs bɛ yan minnu ta ye informatique ye olu bɛ yan minnu y'a kalan fo a dan k'a maîtriser dɔwɛrɛ tɛ o kalan ye min dɔn o de bɛ labaara o la alhamdulillah jigiya bɛ yen Ansaru ye a bɛɛ lajɛlen jango aw u cɛ la a y'a bila u kunna a ye min fɔ ko dala kuma tɛ dɛ a kan ka ɲɛsin a ma de baara de don nka bi waati nin ye jeunesse de wa bɛ ten de fɛn bɛɛ bɛ daminɛ nin cogoya in de la o de la sayidu ko ten ko fahtarimu kulla saghirin fa inna lidahari damira a ko fitinin bɛɛ bonya kana jɔn o la dɛ ko sabu ko do ka jan wa do a bɛ fɛn caman de lakale dɔw bɛ fɛn caman de lakale ko wa a dɔn kotigi o kotigi ko ka kɔn ko o bɔra denmisɛnya de la k'a fɔ bi kulla zi sha'anin kabirin kana min qabli saghira k'a fɔ kotigi filɛ nin ye nin de ye faamaba ye nin de ye ko bɛtigi ye ko kana miiri kana taa yɔrɔ jan dɛ a bila i kun na waatinin dɔ kun tɛmɛna a kun bɛ dɔgɔya de kɔnɔ nka o de yɛlɛmana o la a b'a bila u kun na a ye min fɔ dalakuma tɛ baara don janko thème min kun ɲinina bi ka sigi o kan ni o de ye islam torelaw et la jeunesse malienne. La facteur de paix et de stabilité. Le thème, façon de remarquer le thème mina bioende. Islam tolérant, il y aura un bord là. Bi, hakli wuli min be an fɛ yan, siran min bɛ an fɛ yan, fɛn wɛrɛ tɛ o silamɛya tɔgɔ dɔ de bɛ ka ni jawuli in kɛ bi mɔgɔw la.
ola kayira o e galoyi ni sigi nunu thème de do thème minnu bilala conférencier de ɲinina minnu bɛ se ka lakalali kɛ ka lakɔkɔli kɛ a la ka tila k'a yira et la jeunesse malienne ni o de ye jeunesse malienne l'islam tolérant o bɛ se ka doyɔrɔ sɔrɔ jeunesse malienne kunkolo la ten ka yira k'a fɔ ɲinita tɛ foyi ye silamɛya tɔgɔ la fo paix ani stabilité basigi silamɛya mago bɛ nin de la o la an bɛ se ka min fɔ an nisɔndiyara nin baara in na waati cogo kama an bɛ surunya kuma la ka aw fo ka waleɲuman dɔn a bɛ baara min na n b'a dɔn cɛsiri bɛ yen jija bɛ yen nka sɛgɛntikɛw de fɔli la k'a fɔ hali bi a ye dɔ fara a kan ɲɛjɔyɔrɔ ye a ye ansar kɔnɔ n bɛ ansar ladama o y'a bannen ye mɛ aw bi fo jɔyɔrɔ an b'a fɔ caman na ansaruya bɛ yen o dama tɛ ansar jeunesse fana sigira sen kan mun ko sɔn ka baara wɛrɛ di o ma sabu jeunesse bɛ se ka min kɛ fanga la wulikɛjɔ la minnu kɔrɔla olu ka baara t'o ye bilen wa o dama tɛ ka tila ka kalan kalifa aw la ko a ye dɔ dɔn wa dɔ dɔn in man ka kɛ gansan ye min ma fɛn dɔn o ne man ka kɛ kelen ye o la a bɛ rôle caman de la an seereya kɔfɛ jeunesse wulikɛjɔ kɔfɛ ala ye nɔgɔya kɛ an ye ka dɔnni dɔ kalifa an na o fana labaarali o bɛ diyagoya waati bɛɛ kelen-kelen a dayɔrɔw la a ka sigiyɔrɔw la a ka miiriyɔrɔw la a y'a miiri k'an bɛ se ka mun kɛ sini wa an bɛ se e misali yɛrɛ ye o an nana minnu sɔrɔ sen kan an fa minnu na an wolola k'olu to yen nin baara in na nɔ jumɛn bɛ yen o ma min bɔ o y'a bɛɛ bɔ n'i ye baara in daminɛ lajɛ ka bi ye i b'a dɔn k'u ye baara kɛ mɛ anw fana an bɛ se ka fɛn kɛ kuma dɔ la u ma min kɛ sabu kuma dɔ la ala ye fɛn dɔ kalifa anw dɔw la ala m'o kalifa olu la o la an bɛ surunya k'aw fo k'aw waleɲuman dɔn k'a fɔ hali bi dɔ nafama a barikama ya rabbi ala k'o kalifa an na ala k'an sago d'a ma ala k'an ka laɲiniw sabati ala ka ɲinifɛnw nɔgɔya garisɛgɛ nafama a barikama ya rabbi ala k'o di an ma minnu ka kalanw banna baarako ya rabbi ala k'a nɔgɔya amina rabi ala ka dugawu bɛɛ lajɛlen minɛ imam ali ka bangeli sankunbɛn hukumu kɔnɔna la club imam ali alasago jama sago olu tun bɛ Sherifula tele ka plateau dɔ kan ka bɛn ni décembre kalo tile 31 Moribabugukaw fɛ yen nɔ fɛn minnu bɔr'o la Kajatu Tarawele bɛ ɲɛfɔli kɛ a ko kun kan. Ni ye wale ɲuman dɔ ye ka ɲɛsi Mamadu Mustafa nema ani kisi bɛ a ye ale balimakɛ n'a burankɛ Imam Ali karamalaw wajiya ni ka ɲɛfɔli kɛ a ka tarikuw kan ni diɲɛmɔgɔw ye nin plateau spécial min sigila Imam Ali club maaw fɛ a kɛla wagati kɛrɛnkɛrɛnnen ye u bolo ka hakilina jigi kɛ Imam Ali karamalaw wajiya ale ka wulikajɔ a n'a ka cɛsiri diinɛ kɔnɔna na fo ka taa se silamɛya yɛrɛ ka wulikajɔ ma o siratigɛ fɛ kuma galamanin tɛŋuni kɔ club Imam Ali maaw la u ye ɲɛfɔli kɛ u ka nin wale in laɲiniw kan. A bonyana ma a diyara n ye nin bɛ silamɛya ye diinɛ min ye ɲɔgɔn kanu diinɛ de don silamɛya ye diinɛ min ye bɛɛ lajɛlen de ka kan silamɛya la an bɛ bɔ k'an ka karamɔgɔ fo a n'an ka sababu ɲuman a n'an ba ɲuman n'o de ye Tani Jara Tunkara de ale de kɛra sababu ye ka musow fara ɲɔgɔn kan bi u ka diinɛ walawala ka diinɛ ɲɛfɔ ka Seydina Ali walawala k'a ɲɛfɔ bɛɛ lajɛlen ye i k'i ka tɔmɔta dɔ la an ka cɛba in ka baara ɲuman dɔn olu de kɛra sababu ye k'a dɔn a diyara n ye yɛrɛ de an bɛ dugawu de kɛ ala ka caman fara jama in kan ala ka caman fara jama in kan ya rabbi wa fana u ye welewele da kɛ alisilamɛw ma ni ka taa wajuli kɛnɛ belebele min bɛna ɲɛnamaya Bangoni Jɛŋinɛbugu la terrain Seydi Sherif Usman Madani Haidara kan ka bɛn ni janvier kalo tile 2 su ni ka dugu jɛ a tile 3 la fɛn min ye an balakaw ye olu kɔni ka kɔrɔfɔw bolila kosɛbɛ musolakaw olu jɔyɔrɔ la diinɛ kɔnɔna na bɛɛ k'i cɛsiri diinɛ in na diinɛ nana bɛɛ lajɛlen de lafiyali kama surtout an musolakaw an bɛɛ lajɛlen k'an cɛsiri diinɛ in dɛmɛli la an bɛɛ k'an cɛsiri diinɛ in dɛmɛli nin de y'a bɛɛ lajɛlen ye n'i y'a mɛn k'i bɛ alijinɛ ɲuman sɔrɔ o k'a sɔrɔ i ye diinɛ baara ɲuman de kɛ o la o de b'a yira an bɛɛ k'an cɛsiri ni cɛsiri kelen bɛ min bolo k'i ta kɛ filɛ ni min fila bɛ min bolo k'i ta caya an b'o de ɲini musow bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ ka wuli k'i cɛsiri diinɛ in baara la.
Imam Aliyu karamallahu wajab n'ale dine drapeau tigi baye ale min donna naga cɛfarinya aka ala ɲɛ siranye aka munyu ani sabali fo ka taa se a jogobaw ma ale ka bangini ɲɛnamayali ye wagati kɛrɛnkɛrɛn ye alisilame bɛɛ lajɛlen bolo ni ka hakilina jigi kɛ Imam Aliyu ale ka tarikuw kan ni ka taga kɛ misaliya ye diɲɛmɔgɔw bolo. An ka karamɔgɔ Musa Fanba lamɛn walasa ka diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw dɔn. Somali jamana ɲɛma n'o ye Hassan Sheikh Mahamudu ye a ye kangari yɛlɛn da Bani Israɛla minisiri ɲɛma Benyamin Netanyahu ye a bɛ ka na ni fa min ye a k'a dabila bawo a ɲɛba natɔ la Bani Israɛla minisiri ɲɛma Benyamin Netanyahu b'a fɛ ɲɛjugu ɲɛɲuman a bɛ ka Palestinikaw minnu gɛn ko fɔ u ka Palestine dugukolo bila a b'a fɛ o Palestininka den ninnu bila yɔrɔ ka kɛ Somali jamana dugukolo dɔ de n'o kɛra Somali jamana fa min muruti bɛ Somali ma n'o ye Somaliland ye a y'o min lakodɔn a dama jamana ye a ka se bɛ se ka boli o kɔnɔ in kan n'o fana ye sira sɔrɔ a bolo bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ Somaliland fan win diɲɛ kurunbaw tɛmɛ nsiraba don bawo a bɛ kwaji bolo dala kwaji bolo min ye kurunbaw mata mayɔrɔ ye Golf d'Aden ani Mer Rouge. Somali jamana ɲɛma Hassan Sheikh Mahamudu a ye kɔrɔfɔ in lase ani Qatar Jabara Nzo de ka barosigi senfɛ n'o ye Al Jazeera ye. Somali jamana ɲɛma ko a bɛ san 30 bɔ bi Somaliland mara murutilen bɛ ka ɲini ko fɔ a ka kɛ a dama jamana ye o jamana tɛ diɲɛ na min farala ka lakodɔn ko san 30 kɔfɛ Bani Israɛla minisiri ɲɛma ka sin k'i can k'i jɔ yɔrɔnin kelen k'a ye Somaliland mara murutilen lakodɔn a dama jamana ye ko kɔnɔ gwangodo a ko n'o y'a sɔrɔ Bani Israɛla minisiri ɲɛma Benyamin Netanyahu a bɛ k'i ta bɛnkan dɔ de tɛgɛnɔ bilali fɛ Somali jamana ɲɛmaw ni Turki jamana ɲɛmaw cɛ taji ko nasira fɛ n'a tɛ ko ye ni ɲɛɲuman ye k'a fana bɛna don jogo ɲini kɔrɔ k'a k'a dɔn k'a fɔ a donkun dɛ ka sabu kɛ Somali jamana furadama a ma deli ka jɛ don ani Bani Israɛla cɛ wa Bani Israɛla jɔyɔrɔ ka dɔgɔ farafina fangun in kunkankɔrɔ u ko fangun min ma ko biɲɛkoloma jamana n'o ye Corne de l'Afrique ye Somaliw ni Eritrew bi ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ min a ko Bani Israɛla minisiri ɲɛma ka Somaliland mara murutilen lakodɔn a dama jamana ye Turki jamana ɲɛmaw ye a kɔn Ligue arabu ka tɔnba o y'a kɔn IGAD y'a kɔn farafina tɔnba Union africaine y'a kɔn wa jamana 50 ɲɔgɔn na diɲɛ kɔnɔ u bɛɛ lajɛlen y'a jira k'a fɔ Bani Israɛla minisiri ɲɛma ka hakilina in u b'a kɔn a ko nka dɔwɛrɛ tɛ Bani Israɛla ma ɲɛmaw ka bɛnbɛnbɛn dɔ de don u b'a fɛ ɲɛjugu ɲɛɲuman Palestine ka den minnu bɛ ka kɛlɛ u fɛ ko fɔ u ka Palestine dugukolo bila ka bisimila yɔrɔ ɲini olu la Somali dugukolo kan n'o kɛra sa Bani Israɛla ka se bɛna boli Somaliland kan o tumana diɲɛ kurunbaw tɛmɛ nsira min bɛ kwaji bolo in fɛ ye u ka se fɛnɛ bɛ boli o kan ye Somali jamana ɲɛma ko bibi na u ye sɔmi sɔrɔ k'a fɔ Bani Israɛla denw yɛrɛ kɛmɛ ka bisimila minɛ Somaliland ka ban n'a kun bɛ gundo la a dɔn bɛ bi k'a fɔ Bani Israɛlakaw caman de kɛmɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ Somaliland ka Bani Israɛla ma ɲɛmaw ka hakilinaw dangɛnɛmaya u ye. Diɲɛseleke naani tɔnba Nations Unies na n'a ma ɲɛ k'a fɔ arabuw ka tɔnba Ligue arabu kun wulila ka se yen ni Somali jamana kunkanko ye k'a fɔ u ɲɛ bɛ ko dɔ natɔ la wulikajɔ ka kɛ ka kunbɛn n'o ye Bani Israɛla ma ɲɛma Benyamin Netanyahu ka Somali mara murutilen Somaliland lakodɔn a dama jamana ye ko da ka don a rɔ diɲɛseleke naani tɔnba Nations Unies ɲɛmaayaso ye ɲɔgɔn sɔrɔ a ko da la ka bɛn ni desanburu kalo tile 29 ye maa fanba y'a jira k'a fɔ Somali jamana bɛ lakodɔn jamanakan hɔrɔnyalen ye wa Somaliland ye a mara dɔ ye diɲɛ tɛ se ka kɛ ni a ye a mara murutilen dɔ ka ta k'a lakodɔn k'a k'a dama jamana ye jamana dɔ fɛ an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ntɛnɛn diɲɛseleke naani tɔnba Nations Unies ɲɛmaw kɛlen ka ɲɔgɔn sɔrɔ maa min bɛ diɲɛseleke naani tɔnba Nations Unies ɲɛmaaya la Antonio Guterres a ka danga Mohamed Khaled Kyari n'ale ɲɛsinnen don diɲɛ arabula kɔnɔw ani anziyanba koɲɛw ɲɛnabɔli ma o y'a jira k'a fɔ diɲɛseleke naani tɔnba Nations Unies jamanaw ka kelenya a t'o ni foyi jɛ wa Somali jamana ka kelenya diɲɛseleke naani tɔnba Nations Unies ɲɛmaayaso tɛ o ni foyi jɛ o kumana diɲɛseleke naani tɔnba Nations Unies kɛn bɛ k'i sinsin sigikafɔ dɔ de kan sigikafɔ min kɛra Somali jamana kunkan
ana ka maramurutile Somaliland kunga ni a sigi ka fɔ bi wele ko résolution 2809 n'o kɛra san 2025 ni nga donbala ka bɛn ni décembre kalo tile 23 ye Djiboutikaw fɛ ko wa ko diɲɛselekɛnɛ ni tɔnba Nations Unies bɛ o de kan. Amérique jamana nana bila min kun bɛ kɛnɛ ka diɲɛselekɛnɛ ni tɔnba Nations Unies na o y'a yira k'a fɔ Somali jamana ka kelenya Amérique jamana tɛ siga don o la k'a fɔ Somali jamana dugukolo bɛɛ lajɛlen ye Somali ta ye Amérique jamana tɛ siga don o la nka ni Bani Israël fɛnɛ ma ɲɛmaw ye a jira k'a fɔ u bi jɛ don olu tɛ se k'o bana mini o ni kɛli cɛ o ye Bani Israël ka hakɛ ye maa minnu zɔmin ka jan olu ko Amérique jamana kɔni ye kuma dɔ de fɔ nin ye si kana jiginyɔrɔ sɔrɔ a la Bani Israël kana jigin a la Somali kana jigin a la ko Amérique jamana y'i jɔ o jɔyɔrɔ de la Somalikaw ka nɔnabila diɲɛselekɛnɛ ni tɔnba Nations Unies na o y'a yira k'a fɔ ni maaw m'u janto kuma bɛɛ jamana dɔ fangu ka muruti jamana ɲɛmaya so mɔ nin mina o de don bala a ko a dun dɔ bɛ sen na Puntland mara o fɛnɛ b'a fɛ ka murutili fari da ko a bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ Somali jamana a bɛ farati dɔ di danga la sanjango du minnu kɛmɛ ka silamɛya diinɛ birifini biri u yɛrɛ ka ko El Shabab diɲɛseleke naani fara bɛ ɲɔgɔn kan k'olu kɛlɛ Somali jamana kɔnɔ ni nin n'a ɲɔgɔnna hakilina kolokolo la a bɛ kɛ sababu ye ka fanga di olu mɔ diɲɛseleke naani tɔnba Nations Unies ɲɛmaya so kɔnɔ nɔnabila caman de kɔni farala Somali jamana ma ɲɛmaw kan k'a fɔ Somali dugukolo fandan naani bɛɛ lajɛlen bɛ lakodɔn Somali ka denw da ye maramurutile dɔ tɛ se ka ta k'a kɛ a dama jamana ye diɲɛseleke naani tɔnba Nations Unies ɲɛma Antonio Guterres a ka danga min kun bɛ yen o y'a yira k'a fɔ a b'a ɲini Somali jamana ɲɛmaw fɛ u ka kuma ɲɔgɔnya bonya hali bi u ni maramurutile ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye Somaliland ye min bɛ se ka to bɛn ni basigi bɛ se ka na jamana kɔnɔ a ko a ka sidɔn k'a fɔ Somali bɛ diɲɛ fangu min fɛ fan gɛrɛngɛrɛnnen don ka sabu kɛ a bɛ kwaji bolofara min dala a kwaji bolofara mataaman bɛ kosɛbɛ kurunbaw fɛ Océan Indien kwaji bolofara ka taa Canal de Suez fɛ mataamani ka ca a yɔrɔ la jagofɛnw bɛ tɛmɛ kurunbaw la yen de fɛnɛ fɛ ko El Shabab min ni o kɛmɛ ka silamɛya diinɛ birifini biri a yɛrɛ ka Somali jamana sigi a senzabara kɔnɔ n'o bɛ ka kɛlɛ bi diɲɛseleke naani tɔnba Nations Unies farafinna tɔnba Union Africaine kɛlɛcɛw fɛ o ka laban k'a ye k'a fɔ bɛn tɛ Somali jamana kɔnɔ a bɛ dɔ fara a ka kokolo ka lakanabaliya tɔ bonya Somali jamana kɔnɔ wa don nataw la a bɛ se ka walankata ka se jamana wɛrɛw fɛnɛ na. Amérique jamana ɲɛma Donald Trump ni Bani Israël minisiri ɲɛma Benjamin Netanyahu u ka ɲɔgɔnye min kɛra Amérique dugubala Floride décembre kalo tile 29 Donald Trump ka dagabana so la Axios kunnafoni di sira ye a jira k'a fɔ maa filaw bɛɛ n'a kan k'a fɔ san 2026 Iran jamana kan ka bunde ko kura kunnafoni di sira Axios ka fɔ la jamana ɲɛma filaw u bɛɛ n'a kan k'a fɔ Amérique jamana ni Bani Israël na Iran jamana bun ni Iran jamana sɔmingɛra la k'a fɔ a ka mugujugu labaara a bɛ ka tɛmɛ n'a ye Donald Trump ni Benjamin Netanyahu ka kuma ɲɔgɔnya senfɛ sa Axios kunnafoni di sira jira k'a fɔ u ma se ka bɛn Iran jamana bunde kuma kɔni nga ko hali bɛ sigi ka fɔ la u ni ɲɔgɔn cɛ Donald Trump ka dagabana so in na Floride ko Bani Israël minisiri ɲɛma Benjamin Netanyahu y'a jira Amérique jamana ɲɛma Donald Trump la k'a fɔ a ye mankanba fɛɛrɛ min dajira bande Gaza Palestine ni Bani Israël cɛ ko o na bɔ a sira fɛ nga ko bande Gaza ni kɛlɛbolo Hamasi ma sɔn mugu bilalen mɔ i n'a fɔ Bani Israël minisiri ɲɛma Benjamin Netanyahu y'a laɲini cogo min ko a na diɲɛ di Bani Israël minisiri ɲɛma Benjamin Netanyahu mɔ a ka kɛlɛbolo Hamasi bon bande Gaza. Ukraine ni Russie cɛ manga bani kunga Amérique jamana ciden gɛrɛngɛrɛnnen Steve Witkoff ani nazarala setigi jamana saba ɲɔgɔn na nɔna bilaw ye nɛgɛjuruko bɛ banamini u ni ɲɔgɔn cɛ ka dɔ fɔ ɲɔgɔn ye nazarala setigi jamanaw minnu don Angleterre jamana Allemagne ani Faransi Steve Witkoff Donald Trump ka ciden gɛrɛngɛrɛnnen Ukraine manga bani nɔ a y'a bila bɔlɔlɔ nasiraw fɛ k'a fɔ u ka kuma ɲɔgɔnya nafaba sɔrɔla a la bawo u kumana fɛn caman kan manga banjugu kunkan gɛrɛngɛrɛnnen ɲɛna Russie ni Ukraine cɛ u y'u sinsin kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛla bɛn ni basigi bɛ se ka na cogo min lakana bɛ se ka bonya cogo min o tɛmɛnen kɔ
Ukraine jamana a bɛ se ka dɛmɛ ni nafolo ye mankan ma na kɛ banfɛn ye Ukraine jamana bɛ se ka segin ka jɔ ko kura cogo min k'u ye dɔ fɔ ɲɔgɔn ye o la ko sankura min daminɛtɔ filɛ nin ye Amérique jamana ni Nazarala setigi jamana u bɛna baara caman kɛ ɲɔgɔn fɛ Russie ni Ukraine mankan banni ko kunga. Ala ka san caman yira an bɛɛ lajɛlen na o fana de bɛ dan sigi bi bamanankan kunnafoniw na minnu sera ka fara ɲɔgɔn kan ka bɛn ni tuma ma kunnafoni di so ɲɛmaa so fɛ an cɛ a ka lajɛliw la a ka bɛn n'Ala sɔnn'a ma.